Sofia, hali se bɛ de fi ɲɔgɔn kama n taatɔ filɛ n ka tɔn sigiyɔrɔ la sani n ka segin k'a bɛɛ ko ka jɛ ka yɔrɔ bɛ ladilan i tulo bɛ na n kana n ka baara tɔ sɔrɔ k'a ma kɛ dɛ n'o tɛ n bɛ kabako da i kan. Awa. Mume wa? O ma wuli de bɛ ka kuma e fɛ ya? E tɛ se k'i da waga ka ne jaabi ya? Min bɛ e k'a fɔ sa. Mun de bɛ yen? Mun bɛ ne k'o fɔ wa? Fɔ kɛ. I kabako da. O ma e ma ne tɛmɛtɔ ye ka don so kɔnɔ wa? Ni ne ye tɛmɛtɔ ko ne ka mun de kɛ sisan? E ka mun kɛ wa? A bɛ fɛ ne ka mun de kɛ? O tuma o, n'i cɛ bɔra baarayɔrɔ la o, n'a nana don a ka so kɔnɔ, muso tɛ tugu a kɔ wa? E tɛ se ka don ne nɔfɛ ka ne ɲininka karisa i ni ɲankuma. Donc n'e nana baarayɔrɔ la, e ka wulu dɔ de bɛ so in kɔnɔ yan nɔ. N'i nana o ka tugu i kɔ, i k'o kan juru minɛ k'o bila i sagonada fɛ yɔrɔ. O tɛ ne ye dɛ. I donna so kɔnɔ. E nana ne de sɔrɔ yan. Ne de ye muso ye so in kɔnɔ yan. I nana ne de sɔrɔ yan. E kan ka ne fo de. Hali n'a sɔrɔ n'i y'i ka wulu bɛ siri k'a bila i ka dukɛnɛ cɛmancɛ la, n'i bɔra n'i donna i b'a fo. Tant que hadamaden sen fila ka don an sigilen sɔrɔ i m'a fɔ ko ni ɲankuma ko ne ka don e nɔfɛ ko parce que k'e nana ko ne ka t'e fo. Ma e bolo k'i ka jɔn ni ne yan. Awa, n ka so. N ka so, ne bɛ don n ka so cogoya min ye n diya. I y'a faamu wa? N bɛ don n ka so cogoya min ye n diya et puis n'a ye n diya de n bɛ foli kɛ. E muso de ye ne muso de so kɔnɔ yan. Ok, o faamuyara. Ne fɛnɛ bɛ kuma mɔgɔ fɛ, mɔgɔ min ye n diya. N tɛ kuma mɔgɔ fɛ, mɔgɔ man diya. Wa n tɛ kuma e fɛ mun de bɛ? I tɛ taa ka bɔ ne da la n ka video filɛ n fɛrɛ ma. Awa, o ma su kora kuma jumɛn k'an bɛ fila an da yɔrɔ ma? Est-ce que kɛnɛya b'i kunkolo kɔnɔ? Est-ce que ka kɛnɛ? Ne ka kɛnɛ gɛjɛgɛjɛ. Ne bɛ e ɲininka n'a sɔrɔ ni e yɛrɛ ka kɛnɛ. Parce que mɔgɔ b'a yɛrɛ ma. O tɛ don so kɔnɔ abada ka n'a muso sigilen sɔrɔ k'a m'a fo. I ma mun san ne koyi. Cɛ n'o ye ne furu kana bila so in kɔnɔ yan. Mais i ma san ne dɛ. I ka jɔn san ne tɛ ne dɛ. Ko n'i donna so kɔnɔ k'i se ka foli kɛ ko fɔ ne de ka tugu kɔ ka k'i ka falimuso n'i ka wulumuso ye k'an kule la. Ne t'o kɛ dɛ. Ne tɛ jakuma muso ye dɛ. Ne bɛ kumakan kelen na o. Ne de ye furu wa ou bien e de ye ne furu? Ne ye ne furu et puis quoi? Ne ye ne furu mun wɛrɛ b'o kɔfɛ? Ne ye zon kulelen fɛntigi la sa. N'a y'a sɔrɔ la ne de ye furu ou bien e de ye ne furu, e bɛ tila k'o ɲɛfɔ ne ɲɛna. Pour le moment an ka dumuni ɲɛnabɔ i k'a di yan nɔ n k'a dun n bɛna segin ka bɔ. Sisan de i kumara. E ko de ko ne ka dumuni bɔ ka d'i ma e k'a dun wa? Tant que n'i ma ne fo, a bila i hakili la i tɛ dumuni kɛ so in kɔnɔ yan bi. Ne ko ne ka nasɔngɔ bɔlen de tɛ yan. A fɔ nasɔngɔ ɲɛna k'a ka dumuni d'i ma i k'a dun dɛ. O mun manamanakan ye n'i b'o fɔ n'i y'o kuma fila fɔ ne ɲɛna ne bɛ fila ta i la sans. I tulo bɛ ne wa? Ça va pas chez toi? N'a t'i kɔnɔ ala k'a jigin kɔnɔ e ka maga ne la. Ne magara ne la. E bɛ n'a dɔn k'a fɔ ne ye muso min ye. A kɔrɔbɔ n'a t'i kɔnɔ ala k'a jigin kɔnɔ. Ne ka mɛn k'an ka dumuni kɔnɔ ni min bɔra la i bɛ n'a ye. Tant que n'i ma ne fo i bolo ko n bɛ kulonkɛ la k'i bɛ dumuni kɛ so in kɔnɔ yan nɔ. Tant que ni e ma bɔ kɛnɛ ma ka segin ka na ne fo wallahi ala dumuni tɛ yan e t'a da i ɲɛ. Ok. E y'i ta fɔ ne ye n ta fɔ. Qui rira le dernier? On verra. Ne kɔni ye n ta fɔ. Kɔngɔ de tɛna k'i la. N'importe quoi. E bɛ se ka bɔ kɛnɛ ma cogo di ka sɔrɔ ka n'i denkɛnin da la ko dumuni di yan dɔrɔn ka dumuni kɛ. N'importe quoi. Ne de y'a daminɛ jɛ la. Ouais, joli. Ça va? Et dɔgɔ. Mais mun de bɛ la i bɛ k'i sigi k'i bolo don i da kɔrɔ. O tɔla mɔgɔ dɔ sara de yan.
Ame da abza ne da ne ga pin feti apone fe. Ne fa ala kama ne ton cogo la Dora ta wo ni ye ko jarne de. Ipse gal muro da. Mane fe sa. ne fa ne furulen ne don ne tɛ kulonkɛ mɔgɔ ye dɛ ne bɛ ka yala ka finiko sarara ɲini n bɛ se ka dumuni sɔrɔ cogo min ni n cɛ b'a dun ma fini kota sɔrɔ ka don n fɛ yen ka sɔrɔ wari tɛ n bolo dumuni tɛ n bolo ka don n cɛ kan n t'a dɔn n bɛ n'o kɛ cogo min na o de kɛlen don k'an bila k'an sigi yan nɔ ne sigilen tɛ kamalentigɛ la dɛ kamalentigɛ yɛrɛ man di ne ye paseke ne furulen ne don Ah, joli. Na ban chola. Na re molo yala. To ngade frigo sarla ke pour que ta duma ni na di chama. Nyara la e fun so nyuma. E so muswe. Akari chebe ga e nyawana soro. Me kumi akrata ndo fi nodo bambulo. Akon mancha. Na sura bisi kata bo di mai boko. Ya famia. finɔgɔ koli tɛ baasi ye komi sukora n'a sɔrɔ i bɛ se ka 200 di yan avazi n bɛ se k'o don fɛn dɔ la ka don so cogoya min na sini n'ala sɔnna a ma n bɛ n'i ka finiko Ok, d'accord. Nya fam. Ulam tala. Donc la am ta sono. Mi yo la mi wardi ma. Ki fero ni ta di chama ya me. awɔ n y'a mɛn. Awo. Kima fila filɛ nin i fɛrɛ ɲinɛna ka di cɛ ma aw muso faso aw ni dɛmɛ ka kan yɛrɛ de i y'a faamuya an bɛ taa so ni yɔrɔ yiri la sini i bɛna finiw bɔ ka di ma i b'a ko N y'a mɛn. An la kɔkɛ Wanla. e na kuma mɛnna A bɛ wagatin bɔ. ne yɛrɛ mɛnna yala la bi ma finɔgɔ kota sɔrɔ ni cɛ dɔ kɔni ye ɲɔgɔn ye sisan ale ko n ka taa ka finiko n ko a ma n ko su kolen don n ko n'a sɔrɔ a bɛ se ka avazi di yan nɔ sini n bɛ taa ka finiko a ko k'awɔ k'a y'a mɛn a ye 200 di yan ne kɔni y'o don dumuni dɔ la ka na e ye dumuni kɛ yan Sofiya, i b'a dɔn saya ka di ne ye bi ka tɛmɛ bɔli kan. kana ni kuma fɔ sa kɔkɛ o ye jigilatigɛ ye ne ma dɛ Ama e bɛ fɛ k'a fɔ cogo di? N'a fɔra sɔgɔma i bɛ bɔ i bɛ yala baara tɛ sɔrɔ i b'a kɛ cogo di? Kuma bɛɛ f'e de ka na nin fɛn dɔ ye ka n'o di ne ma ko ne k'o dun wɛrɛ maloya kan ka ne minɛ ten sa. o ma furu ma dabɔ ɲɔgɔn sutura de kama n'a t'e bolo n'a bɛ ne bolo jakusa de don ne k'a den ma kɛ kana ko kɛ maloya ye dɛ furu dabɔlo de kama n'a t'e bolo n'a bɛ ne bolo jakusa de don ne k'a kɛ ye ne b'a nin kan fila bɛɛ de kama i jɔ n bɛ dumuni yɛlɛmɛ ka na i bɛ dumuni kɛ Jɛ ne bozo ne ye mun de kɛ ala la ne ye mun kɛ ala la kalo joli ma ko tiri ko hali ne bɛ minɛ k'a fɔ n terikɛw ɲɛna k'a fɔ ko n bɛ si la ko bɛ min ye kɔni kɔkɛ dumuni i tɛ ka wana dun a dun sa ne fara o bɛ ne lafiya
Sofia, ne ka taa wari bɛɛ cɛ nin jɛgɛ in na. E kun tɛ jɛgɛ ko in bɔ a la? E kɔ kɛ. Ah, Fantanya mana kɛ cogo cogo i ka to k'i bɔ i jawɔrɔ fɛnɛ ka ɲi. Na an ka minɛ kɛ i ka dumuni kɛ. A segin yan nɔ. Daluwa yɛrɛ fana b'a la. Ah, fɛngɛ la. A tigi ɲɛna ne ma ka logo in fara ka don. Kɔ kɛ. Sofia, a kɛra cogo di? Sɔnni ka nafila seli daminɛ ne kun ye muso min ka fini ko f'i ɲɛna kɛ. N bɛna to fini ko yɔrɔ la. Ah, tile ma gan i la kɔni. Ayi a tɛ wuli joona o. Ah, sinon 10 heures dun sera ka ban dɛ. Ne yɛrɛ bɛna nafila de seli sisan ka bɔ ka taa dugu kɔnɔ ka taa ko dɔ ɲɛɲini. Ne yɛrɛ de y'a dabɔ a kɔnɔ parce que a tigi tɛ wuli joona. Ok, baasi t'a la. Bi wɔɔrɔ bɛ ne bolo. I tɛ 40 minɛ i k'o don furufuru la. Ne yɛrɛ bɛ 20 don fɛn dɔ la. Sofia, ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna se ka mun yɛrɛ de fɔ e ɲɛna quoi. Walahi bilahi sara foyi tɛ ne bolo. Furu ɲɔgɔnya la i ye ko to n ta la. Nka Ala k'i sara. Ne bɛ ka dabɔ furu barika de kama ne tɛ ka dabɔ furu kama sa fɔlɔ. Ne bɛ taa fini ko yɔrɔ la. Awɔ, ka taa segin nɔgɔya ye. Amina yɛrɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم استغفر الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح تم الصلاة تم الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أشهد أن رسول الله الله أكبر. Terikɛ, Oui. cɛ i b'a dɔn n'i y'a ye n'i wele ka na yan nɔ a faamu quoi. Yɔrɔ cɛya yɛrɛ ye gindo de ye fɛnɛ. Cɛya yɛrɛ dabɔla ɲɔgɔn sutura de kama. C'est vrai. Dɔ wɛrɛ tɛ dɛ. Ne kan ka taa entretien dɔ la bi service dɔ la. N yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na walahi bilahi fini ɲɛnama foyi tɛ n bolo n bɛ mun don ka taa. Si hali n'a sɔrɔ n bɛ se ka complet kelen sɔrɔ i bolo n bɛ se ka n labɛn cogo min na ka taa quoi. So bɛ diya n ye trop walahi. C'est bozo. Cɛ a gɛlɛyara ka se fo niveau la. N'a dɔn a faamu quoi. Ok. Problème t'a la. N bɛ don so ka bɔ quoi. N b'i deli yɛrɛ de. N'i ye fɛn min ye n bɛn'o d'i ma y'a mɛn. A tiɲɛ yɛrɛ o sɔn ka diya n ye trop. Si hali ne n'i wele ka bɔ ne ka na parce que i b'a dɔn muso ninnu ka ko i b'a dɔn n tɛ fɛ ka mɔgɔ ka bɔ a nin kalama. N b'i deli yɛrɛ de i sutara yɛrɛ de. I ni ne fila dɔrɔn de don. Ala ka k'an sabanan ye n b'i deli yɛrɛ de. Non problème t'a la. Cɛ yɛrɛ ye gindo ye. I y'a kɛ cogoya min na a ɲɛna. I y'a faamu n b'a ɲɛnabɔ problème t'a la. Ok. I y'a faamu. Awɔ. D'accord donc à tout à l'heure. Mi kɔnɔ yan quoi. Ok n kɔnɔ. Awɔ. Mais diya n ye trop Mohamed. Ko bɛɛ n'a waati.